How many sogolen be haka jabarnin sola hanga fuli ba bere jide ka keni yago wagatu chugoye hambe awla doni haka kuna funi wakati sira bakurba kuna funu na esi jamana nyama ubora kala selimke kanyesi Fransi jamana nyama handa bena dola fuka takasi anga fintigila kauye tatugu bamanti wale tigila mkomununa na bajangara kaufi anda bena du oni anyogana chamana kwa kuna funu olubena lasi oma au bisimila ayesi jamana nyama ni oyi hanga jamana kuntigi General d'Armée Assimi Goïta General Abdurrahman Chani hani Capitaine Ibrahima Traoré ye jalakili walita kanyasi Faransi jamana nyama mahmunu kokoroma donendo farafina gun jamana nyama do fe ni oye ko uba fe ka fonyogon ko ladu ni jamana saba konna la yasa ka ubali uka barala uyajira ko miye Faransi jamana nyama uye ku keleme ka fero sigi senka yasa miye bamanti wale tigina mogo uye uluka seka wale ya tejuguta kanyasi ayesi jamana deuma chogoya mina wa uyajira fana ko sedayo ye kalo woro segini mi nyini ufe ko umajeni ayebi umajeni ayesini wa ko utena sikinkana sedayo konna la wa uyajira fana ko ka keni Faransi kani wale ya tejugu nuni kanyasi ayesi jamana sabama ko uye fero sigi senka ko uye sariya kurauta ni uye yasa ka bamanti wale ka okele ka bo uka jamana ukonna la ko uka fintigila ka ubinu bulo di nyogoma ni jamana infanta annani bela jelena yasa ka ayesi jamana den bela jele la kana chugaya mina wa uye wele madake kanyasi ayesi jamana den bela jelema ko anga janto anyere la wa anga jate minauke ni ayesi kana mogoy walima sikana wale ya yoro mina ko anga wele madake kanyasi anga fintigila ka uma yasa ani ambulo fombe se kala kana chugaya mina ayesi jamana kono État-major général des armées ni ale anga fintikila kauka nyamai hale bora kala silike ko ka keni bamati wale tikila mogo ka wale ya tejuge kanyesi bajangara dugu flamani o bagel tupe ni irrégulier min kera juma temene décembre kolo kile muga samba flani muga ani nani ni bamati wale tigila mogo ka wale ya tejugu kofe u kelen ko ka ulabe ko ubinata anga sanfɛ kɛlɛkɛcɛw ye tatigu ula a kɛra sababu ye min ye bamanti wale tigila mɔgɔ ma 12 ka tɛgɛ kɛ ula ani min ye u ka moto wɔrɔ ye ka o jeni o dugusɛjɛ ni o kɛra sibiri ye décembre kalo tile 21 san 2024 min ye bajangara gendarmew ye olu fana ye tɛgɛ kɛ nɛgɛso sabala nɛgɛso minnu ni essence bidon tun bɛ a sanfɛ ni o tun bɛ ka taa di bamanti wale tigila mɔgɔw ma ka kɛɲɛ muso dɔ ka damakasi sɛbɛn hayi min do Korofina du Nord fintigilakaw yɔrɔ Korofina du Nord fintigilakaw sera ka tɛgɛ kɛ maa 2 la minnu ka baara kun bɛnnen bɛ ka ɲɛnaminimafɛnw bɔ an ka jamana kɔnɔna la ka taa feere jamana kɔ kan sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la ni maa ninnu y'a jira ko nin tɛ olu siɲɛ fɔlɔ ye nin baara in na ko u bɛ nin baara in kɛ sanga ani wagati nin wagati in na ni maa 2 ninnu bɛ an ka kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan o ni ɲangili min ka kan yasa ka se ka o da u kan ka kɛɲɛ ni lakana sabatili Mali fanta ani nani bɛɛ lajɛlen na an ka finitigilakaw ye tɛgɛ kɛ bagan 435 la marakalakaw fɛ yen nɔ ni bagan ninnu lasegini a tigiw ma o ɲɛnajɛ kɛra tɛnɛn tɛmɛnen décembre kalo tile 16 san 2024 marakalakaw fɛ yen a ɲɛnajɛ kɛnɛ kan min ye marakala préfet ye a tun bɛ yen nɔ fo ka taga se u ka finitigilakaw ka ɲɛma ani u ka maaba caman ani marakala dugutigi ni a ka conseiller bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan yasa ka nin ko in na ɲɛnamaya cogoya min na marakala dugutigi ye foli kana se an ka finitigilakaw ma u ka nin waleya ɲuman in na wa a ye a jira fana ko u ye nin bagan minnu minɛ nin ye ko nin tɛna bɔ olu kɔnɔ fo ka taga min kɛ wa a ye welewelemada yɛrɛ kɛ ka ɲɛsin duguden bɛɛ lajɛlen ma ko u k'u bolo di an ka finitigilakaw ma yasa lakana bɛ se ka sabati cogoya min na marakala ni a fanta ani nani bɛɛ lajɛlen na wa finitigilakaw ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogoya min
O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na juma tɛmɛnen desanburu kalo tile 20 san 2025 min ye Bɛnɛ jamana ɲɛma Patrick Talon u ka kunnafonidila dɔw ka kuma baranin na a ye jalakili wari ta ka ɲɛsin u dafɛ jamana dɔw ma sabula a y'a jira ko n'i y'a ye banbanci wale ɲɔ ɲalen don lakanabaliya ɲɔ ɲalen don Bɛnɛ dugu kɔnɔna la ko sabula jamana minnu bɛ u dafɛ ko olu de bɛ ka banbanci wale tigilamɔgɔw to yen nɔ u ka don cogoya min ka d'u ye Bɛnɛ dugukolo kan ka taa u ka nin waleya cɛjugu ninnu kɛ nka a y'a jira ko u kɔni kelen bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ka fura sɔrɔ cogoya min na nin lakanabaliya in na wa a y'a jira ko nin lakanabaliya in de kelen bɛ ka u degun kosɛbɛ ko nka min ye maramafɛnw ye u ye fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa u ka se ka o sɔrɔ wa ko u ye dɛmɛ yɛrɛ ɲini ka bɔ maa wɛrɛw yɔrɔ yaasa nin lakanabaliya in u bɛ se ka ban cogoya min na ka bɔ Bɛnɛ dugu kɔnɔna la ani Bɛnɛ jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na u ka jamana kɔnɔna la. François Compaoré ni ale nana a ɲɛ da a balimakɛ Blaise Compaoré kan Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la o min banabagatɔ don a ka taama nin kɔfɛ a tun b'a fɛ ka segin ka taa Faransi nka min ye a ka Faransi visa ye o dati banna wa a ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa a bɛ se ka visa kura sɔrɔ cogoya min na Faransi lasigiden min bɛ Côte d'Ivoire dugukolo kan nka a ma se ka a ka visa sɔrɔ a tɛgɛ la. Kunnafonidila dɔw y'a jira ko min ye Faransi jamana ɲɛmaaw ye ko u bannen don ka u ka visa di a ma wa u ye hakilina jigin kɛ k'a jira ko min ye François Compaoré ye ko a nɔ minɛlen don Burkina kiri tigilamɔgɔ fɛ ka sababuya kɛ min ye u ka kunnafonidila Norbert Zongo min fagara desanburu kalo tile 13 san 1998 wagati la ko a nɔ bɛ u la o hukumu kɔnɔna la min ye Burkina finitigilakaw ye o kelen bɛ ka laɲini kɛ ko min ye François Compaoré ye ko a ka di u ma yaasa a ɲangini bɛ waleya min na a ka se ka taga o jaabi. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibilabarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.